Sigida kunkan lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo bi ani an ka jamana maaba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ maa min a ye baara caman kɛ an ka jamana kɔnɔ a ye hakilina caman di an ka jamana fana kɔnɔ n'o ye président ye Choguel Maïga an b'a fɔ an kunnafonidilaw b'a fɔ a ma docteur Choguel Maïga ayiwa docteur an nana baroli fɛ yan nɔ bi an bɛ fɛ k'a mɛn yɛrɛ da e yɛrɛ Choguel ye jɔn ye? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbe radio Sigida kunka lamɛnnaw bɛɛ fo ka o ka équipe n'aw ka direction bɛɛ fo. A bɛ baara min na peut-être mɔgɔ caman ta a barika min b'a la u t'a faamu. I y'a dɔn hadamaden ni kunnafoni bɛ d'i ma ni informé len do c'est comme ni u bi bɔ dibi la don o don ka na ni yɛlɛ donc aw ka baara ye mun ye ka maliyɛnw bɔ dibi la ka kunnafoni d'i ma min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana ko kan min bɛ kɛ jamana kɔnɔ ko bɛ kɛ cogo min na aw de bɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye barika min b'o baara la peut-être a caman t'a faamu. Nelson Mandela ko un peuple qui lit, un peuple qui est informé est un peuple qui gagne. O kɔrɔ ye jamana min na jamanadenw bɛ kalan kɛ jamanadenw bɛ kunnafoni sɔrɔ jamanadenw bɛ faamuyali kɛ o jamana de bɛ se ka taa ɲɛ. Ni jamanadenw tɛ faamuyali kɛ min bɛ k'u ka jamana kɔnɔ u bɛ to dibi la u ka jamana se ka baara ka taa ɲɛ. Donc n b'aw fo aw bɛ baara min na ka aw lamɛnnaw mina fana fo minnu b'u ka temps bɛɛ ta ka baara bila k'u ka repos temps ta k'aw lamɛn. Ne yɛrɛ ne tɔgɔ ye Choguel Kokala Maïga. Ne bɛ bɔ Ansongo mara la. Ne ka village ye Tabango o ye Gawo region la. N ye kalan kɛ ka bɔ 1962 fo 2008 n ye n ka doctorat sɔrɔ n nana baara daminɛ en 1992 1988 n ye doctorat sɔrɔ n nana n ye soldasiya kɛ matricule 24831 o de kama n bɛ to k'a fɔ mɔgɔw ye ne ye Mali soldat secours de soldat deuxième classe numéro matricule 24831 parce que an ka waati la pour que ka se ka kɛ fonctionnaire ye f'i ka soldasiya kɛ ka gɛlɛya min bɛ jamana kan jamana lakanako i k'a faamu parce que n'i bɛ responsabilité o responsabilité i kan ka faamu lakana de ye gouvernement fanga a ka baara fɔlɔ-fɔlɔ de k'a ka jamana lakana. La première mission d'un État c'est la sécurité des personnes et des biens. Donc o tun bɛ kɔrɔlen donc an y'o soldasiya kɛ i ye baara daminɛ i ye baara caman kɛ sotelma la ka tila ka kɛ ministre de l'industrie du commerce a titulé la ka tila ka kɛ CRT u b'a fɔ min ma sisan MRTP ko dilan i ye MRTP sɔrɔ ne bɛ na o ra don min na o tun bɛ location de la siège tun t'u bolo sisan siège min b'u bolo gouvernement ka bâtiment si tɛ yen min b'a bɔ bɛɛ b'o fɔ hali minnu bɛ bɔ kɛnɛma o ye kelen a filanan ne nalen wari tun t'a kɛsu la baarakɛlaw u ka sara kun ye 20,000 30,000 chauffeur yɛrɛ 60,000 50,000 ne bɛ bɔ yan don min na u ka sara c'est les salaires les plus élevés en République du Mali yɔrɔ si tɛ yen min ka sara ka bɔ n'u ka sara ye an ye investissement kɛ ka siège jɔ ka équipement moderne san k'u di gouvernement ma pour contrôler les fréquences pour surveiller les terroristes
un équipement baissant peut-être jusqu'à 15-20 milliards. Il y a un investissement. Quand là, 60 milliards cash, warige, ne ou de to kesla, ne ou boyo domina. Oui, MRTP. Bon. Et il y a un ministère qui est chez un fla. Si ça, ne un père numéro de Bebado, il y a un présenté 2002, il y a un présenté 2013, il y a un présenté 2018. Mais si ça, comment m'imbe minka? Comment m'imbe na fo malien yi? Ou ka famu? Parce que au des responsables politiques à bara folo ye. Wa fo ka be fanga nyini, yani ka fanga nyini. Fi ka fo hadama dewu, ka jamana dewu, e be fanga nyini muna. Ou ka donc ibe jamana geleya min be jamana ki iba famu. Parce que ni ta famu ti se ka barake. Parce que président ale ina fo ko docteur di. Docteur ale de kanga do geleya min be banabato ka. Bana min bala na ye président yake abo geleya nyanabo abo furake abi jamana tani. Donc ne ga bara folo ye mi ka malio nyele kubo dibila kula famu. Élection beba do ke élection te ga nyema malia. Yurgu bala choueli bala chama bala. Le plus important pour moi c'est que ne ga sega malio la famu ku mi be jamana ka gela mi be jamana ka. Oye clé. Aflana ya donné participer à élection nous bela. Ni jatimine ke sisa. Élection betemena. Observateur international mo minum bena bo kenema kana élection laje. Jatimine bagaw. Ube bena nefe ni élection banu ko monsieur Maïga an yi ka programme kala. An yi ka kuma me. Ni malien kume présidenta aka programme senfe ani hakilina mimbala ni ekuma ke président ekamete deuxième mais aya jate mali kono élection tsga nyama wari bi di moma ni do 100 papier be yelama chiffre be yelama yurgu be tiara donc an yo famu mais e ka continue si tiende be laba tem ko bali ki faso jo tem ko bali hali ni make président yi ki faso jo donc ne be bara minasisa o e faso joli ka jamana don la famu geleya min bu jamana ka geleya o geleya na be malla sisa abu se ka benyi ngali ke nefe ko sobe ne ba benye fawye pour ka fusana ka se awla metkalam aywa geleya be anga jamana kono barsa ni anga jamana tenyini ka clan fly saba yɛrɛ kuma dɔw la u b'a fɔ kɔrɔ kuma dɔw la u b'a fɔ camancɛ n'i y'o mɛn yɔrɔ yɔrɔ tile bi laban bɛ yɛ a la o kuma jamana an bɛ se k'a fɔ a tilalen don saba ye kɔrɔ dun ta fana a fɔra ko bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛra accord pour la paix e y'a sɛbɛn lajɛ wa mun de don barisa mɔgɔ si t'a kɔnɔ ko dɔn anw cɛ la kɛra tubabukan na kuma ma k'a kan a bɛ yen accord pour la paix mun don Kulibali e ɲininkali min kɛ o ye ɲininkali ba de parce que n bɛna wala maliyɛnw k'a bɛɛ faamu parce que kuma min bɛ ka f'u ye télévision la gouvernement fan fɛ MINUSMA fan fɛ communauté internationale fan fɛ tiɲɛ tɛ o galon de ka ca la ka tiɲɛ kan donc ne b'a a wala maliyɛnw k'a faamu accord in bɔra mun na crise min nana Mali la 2012 k'an ka l'armée ci k'an ka kɔrɔnfɛn minɛ ka tila ka communauté internationale intervention kɛ o de nana ni accord ye min kɛra 2012 n ye livre ye gafe dɔ sɛbɛn o kan ne ni professeur Isaka Singare a ye san 6 de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ne taara Faransi ka taa bibliothèque la fɛn o fɛn n'a sɛbɛnna kɔrɔnfɛn in kan kabini tubabu bɛna don min na 1800 a bɛna fɛ n'i bɛ recherche kɛ i bɛ gafe minnu kalan an ye gafe kɔrɔ min ka kɔrɔ n'a bɛ yen an ye min kalan a kun sɛbɛnnen don en 1898
ay gafe labe min kala asebelen do 2018 o kore 100 kemeni muga fɛn min kɛra o kɔnɔ fɛn min kɛra o kɔnɔ fɛn min sɛbɛra o kɔnɔ an y'o bɛɛ analyser an y'o kalan ka faamu an taara ka bibliothèque la bibliothèque de France an taara gouvernement ka bibliothèque la gouvernement assemblée ka bibliothèque la an y'a bɛɛ la faamu parce que pour que ka se ka bana furakɛ f'i ka ɲɛdɔn n'i taara docteur fɛ a bɛ analyse de kɛ o bɛ joli ta i bɛ tension ta n'o o de kɔfɛ o bɛ ordonnance d'i ma mais n'a girinna dɔrɔn ka na k'a bɛ n'i furakɛ peut-être ordonnance nin t'i furakɛ o de bɛ Mali la o u ma jateminɛ kɛ bana jumɛn de bɛ Mali ayi an y'o de sɛgɛsɛgɛ k'a bɔ an ka livre in kɔnɔ a y'a dɔn a b'a mɛn minnu b'a fɛ ka Mali tila ne b'a f'u ma ko séparatiste ani u nɔfɛmɔgɔ minnu b'u dɛmɛ ka bɔ kɛnɛma u b'a fɔ mun ye u b'a fɔ ko k'olu ye marifa ta ko fɔlɔfɔlɔ ko kɔrɔnfɛ u ka jamana de ko u mɔkɛw de ka jamana don ko maliyɛnw bɔra tilebi fɛ ka na a coloniser olu b'a fɛ k'u ka jamana décoloniser o y'u ka argument fɔlɔ a filanan u ko développement de tɛ ka kɛ yan ko baara de tɛ ka kɛ kɔrɔn fɛ o de kama olu ye marifa ta ɲɛta tɛ yen sabanan ko discrimination ko baara tɛ d'olu ma gouvernement fɛ k'olu discriminer don parce que olu ye mɔgɔ jɛman de a bɛ ye nkalon ko bɛ kɛ siya woloma la u b'o de fɔ don o don u b'a fɔ radio ni fɛnw la o de kama u bɛna fɔ ko burudamɛ ni arabu ka kɛlɛ dɔn k'u ma ko nkalon don burudamɛ ni arabu ka kɛlɛ tɛ yen kɔrɔbɔrɔw ka kɛlɛ tɛ yen fulaw ka kɛlɛ tɛ yen mɔgɔ damadamaw de bɔra kɛnɛma bɔra libi ka na olu de n'a balawu ye mun na Mali la 2012 a kɛra cogo di y'a dɔn tubabu kun b'a fɛ ka Kadafi bin don min na u y'a jate Kadafi mɔgɔ minnu bɛ Kadafi kɔlɔsi sa garde rapprochée a bɛɛ kun ye dunanw de u bɛ bɔ Mali ni Niger ni Tchad tubabu ye mun de kɛ u taara négocier n'u ye k'u ka Kadafi janfa n'u ye Kadafi janfa u ba sigi u ka jamanaw la u b'u dɛmɛ k'u ka jamanaw tila ka jamana d'u ma u ye Kadafi janfa don min na u ye marifa caman ta kɛlɛminɛnw caman ta minnu kun b'a fɛ ka taa Niger ko k'u tɛ don ni marifa u ka jamana kɔnɔ f'u k'a bila u ma sɔn u y'u ci u taara Tchad ko k'u tɛ don u y'u ci ka dɔ yɛrɛ minɛ k'u don kaso la mais Mali ni Libi Tchad ni Niger frontière bɛ olu ni Libi cɛ mais Mali ni Libi kilo 800 de bɛ an ni Libi cɛ frontière la u y'a bɛɛ taama ka na Mali la mais u nalen an m'u bali u ka don Mali la parce que u y'a sɔrɔ armée kun nakasira kɛlɛminɛnw kun tɛ armée bolo 120 de kɛra armée ma baara ka ɲɛ ne b'o de fɔ mɔgɔw bɛ siran k'a fɔ mais o de ye tiɲɛ de sisan hali basaw bɛ tulonkɛ Mali la ka tulɔ kɔrɔlen ka sɔrɔ kɔrɔlen jamana ninnu bɛɛ bɛ siran Mali ɲɛ an b'a dɔn jamana dɔ b'an kɛrɛfɛ bɛɛ b'a dɔn n t'a tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a dɔn u ye guerre fila wuli Mali nɔfɛ mais min bɔra la u y'a ye o u t'a se fila tuguni o n bɛ taamasiyɛn kelen d'aw ma tubabu ninnu nana ka tiɲɛlikɛla ninnu gɛn 2013 fɔla ninnu nalen u ye na ni avion 4 avion 2 bɔra Tchad ka na u gosi Kɔnna avion 2 wala bɔra France ka n'u gosi Jabali o ye avion 4 ani hélicoptère dama est-ce que aw b'a dɔn 2012 o foyi kun tɛ Mali bolo mais en 1990 Musa Traoré b'o fanga la don min na o avion ɲɔgɔn a bɛ tɛmɛ 30 kan min bɛ Mali bolo kɛlɛminɛ min bɛ Mali bolo avion hélicoptère char d'assaut ordre de Staline les B-21 n'i y'a fara ɲɔgɔn kan Mali l'armée puissance de feu min b'a la c'est-à-dire ni kɛlɛ wulila a bɛ se ka tasuma wuli min na
ni ye UEMOA jamana ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan CEDEAO ni y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni Nigeria bɔ a la Mali tasuma feu puissance de feu a ka ca n'a to bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a t'o kama avion minnu bɛ Mali bolo 30 ni kɔ a kelen si tɛ a si bolo dɔ bɛ Nigeria dɔrɔn de bolo o kɛlɛminɛnw taara min a bɛɛ kun tiɲɛna min y'a ka responsable a donnen don Mali la e bɛ san mugan kɛ entraînement tɛ kɛ san mugan kɛ kɛlɛminɛnw tɛ san san mugan formation tɛ kɛ donc armée tiɲɛna donc u y'a dɔn don min na ko kɛlɛminɛnw t'an bolo kɛlɛkɛcɛw t'an bolo a caman taara retraite la avion tiɲɛna fɛn bɛɛ tiɲɛna u nana an ka jamana minɛ o de kɛra mankan ye janfan donnara parce que Faransi parce que fo aka fo mɔgɔ ɲɛna Nicolas Sarkozy ka gouvernement n'a nɔfɛ mɔgɔw olu de ni rebelle ninnu bɛnna ɲɔgɔn kan k'u ka bɔ Libi k'u kana Mali la u bɛna Mali ci u bɛna Mali tila k'a to d'u ma k'a sɔrɔ olu tun b'a fɛ ATT k'olu ye teriw de n'u tun b'a fɛ ka u tun bɛ ka janfan de siri a d'u ma donc o de y'a sababu fɔlɔ ye u ko ko kɔrɔnfɛw ka jamana de an ye étude kɛ ka analyse kɛ ka taa histoire la an ko kɔrɔnfɛ tɛ mɔgɔ si ka jamana maliyɛnw bɛɛ ka jamana don kɔrɔnfɛ population fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ kɔrɔbɔrɔw ni bɛlaw don mais u tɛ se ka kɔrɔbɔrɔ se k'a fɔ bi k'ale dɔrɔn de ta ye Gawo ou bien Menaka ou bien Tumutu maliyɛnw bɛɛ ta don Burudamɛw ta don Arabuw ta don Bamananw ta don Fulaw ta don bɛɛ ta don donc mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ka nkalon dilan k'a fɔ ko aw ka jamana de don ko Bamananw nana tile bi mɔgɔw nana coloniser nkalon don a filanan u ko développement de tɛ ka kɛ développement min kɛra Kidali région la Alpha ni ATT tile la an bɛ kɛ région si la ni Bamako tɛ école minnu jɔra centre de santé furakɛliso minnu jɔra u y'u bɛɛ ci aw b'a fɔ ko aw bɛna développement de kɛ mais au moins fɛn min jɔra nin aw man k'o ci min b'aw bolo kɔni u y'o bɛɛ ci et puis ni mɔgɔw bɛ wuli k'a fɔ ko parce que développement tɛ e bɛ yɔrɔ ci mais Sikasokaw filɛ nin olu de ka ca ni armée la ka tɛmɛ bɛɛ kan kɔrɔlen n t'a dɔn sisan situation min b'a la mais sisan statistique internationale bɛ yen u b'a fɔ ko la pauvreté sévère la malnutrition sévère gɛlɛya bɛ minnu kan n'i taara Sikaso région la yɔrɔ dɔ bɛ hali ji tɛ sɔrɔ ka min fantanya jugu et pourquoi Sikasokaw tɛ marifa ta k'u bɛ mankan wuli kɛlɛ wuli Mali la Kayikaw filɛ nin ye sécheresse kelen dans les années 73 Kayikaw caman taara immigration la u bɛ Faransi sisan u bɛ wuli kabini 5 heures du matin u bɛ baara kɛ fo 22 heures u bɛ si a caman chambre kɔnɔ u bɛ wari min sɔrɔ u b'a kɛ mun ye u bɛ na kɔlɔn su ka yɔrɔ la ka écolesow jɔ ka forage kɛ ka jardinage kɛ aw taara minnu taara Kadafi ka l'armée la dɔ taara fo ka kɛ colonel u ye wari caman sɔrɔ u ma kɔlɔn si jɔ Kidali ma jɔ Tɔnbukutu ma jɔ Gawo u ma forokɛli yɔrɔ si jɔ u ma foyi jɔ hali min jɔlen don avec les impôts maliyɛnw ka bɛɛ l'impôt u nana ci olu bɛ se ka na fɔ k'u nana développement ko la nkalon don dɔ de y'u tromper k'u utiliser ka na n ka jamana tiɲɛ o ye fila a sabanan u ko k'olu b'u bila kɛrɛfɛ ko mɔgɔ jɛman tɛ place sɔrɔ Mali gouvernement n'a ka institution la n ko fana ye nkalon ye ne ye analyse kɛ n y'a sɔrɔ document la rébellion bɛ wuli don min na 1990 parti min tun bɛ fanga la o ye UDPM Musa Tarawele ka parti n'i y'a ka section ta UDPM section 10 de bɛ kɔrɔn fɛ Tumutu Gawo Kidali o section 10 na a segi a ɲɛmɔgɔw n'a député ou bien n'a député a bɛ Budame ni Arabu ye olu bɛ se ka n'a fɔ ko olu bolo tɛ fanga la mais kɔrɔbɔrɔw ma kɛ problème parce que an bɛɛ ye kelen an de y'u eli mais o kuma jugu ninnu bɛɛ bɔra kɛnɛ ma ka na di ka mɔgɔw hakili soin k'a fɔ k'u ye kɛlɛ wuli Arabu ni Budamew tɔgɔ la nkalon don Arabu ka kɛlɛ tɛ Budamew ka kɛlɛ tɛ bɛɛ b'a dɔn ko Arabu b'a fɛ lafiya ka kɛ jamana kɔnɔ u ka feereli kɛ u ka butiki la ni fɛn Budamew u ka misiw b'u bolo u ka ɲamew b'u bolo u b'u ka élevage kɛ mɔgɔ dama damaw de bɔra kɛnɛ ma ka na
kana balawule nga jamana kono parce que ya soro keleminan tambolo armée tambolo uyanke uga joy uya soro dobe minnu b'a fɔ k'olu teriw de don ko Mali teriw de don olu de bɛ ju kɔrɔ a ye min sɔrɔ o document la Nicolas Sarkozy ka ministre des affaires étrangères a tɔgɔ ye Alain Juppé an y'a sɔrɔ document la Alain Juppé ko ne bɛ kuma minnu fɔ a bɛɛ prévu de ne tɛ nkalon da mɔgɔ si la dɛ a ko an y'a ka intervention dɔ sɔrɔ France député fɛ a ko k'ale ka voyage là-bas en tant que ministre des Affaires étrangères k'ale kun nana Mali la en février 2012 k'ale nana fɔ ATT e ka autonomie di Bourdamu ma kɔrɔn fɛ k'ale ka voyage là ma y'o de fɔ ATT ma sɔn filanan u b'a fɔ ma ko Elisabeth Guigou la présidente de la commission des affaires étrangères à l'Assemblée nationale française ale ko à un discours de l'Assemblée commission de il faut mettre un plan d'autonomie autonomie du Coran fait j'ai eu le droit même fleni ale be ministre des affaires étrangères là mais akuye Hollande ka ministre de la défense ka to ministre de la défense là accord d'Alger signera en 2015 le 15 mai le lendemain ay interview du RFI là ako Coran fait mo ani tlebi mo ku mena me uteka il ne peut pas vivre ensemble ko fo nyaka sorola e okoro e mu kanga jamana fara ododo donc ulu de ba ju koro ka juguya donc unana anga jamana tiambulu domina uya mine uye mogo minun deme kana Mali tien nunu tara accord ke nunu terroriste ni narcotrafiquant nunu tara accord ke ñoon fe ka Mali l'armée gen ka bo Kidal yoro nunu bela kana uyu nege kana no ifo kona unale nkona ko Mali bebe na mine o de langa président de transition Jonkunda Traoré Jonkunda e lettre 7 kanyi ningali ke France fait France kana Mali deme kan nunke mais o lettre min de bala lettre ama foko France sodas kana Mali la afora appui aérien et information au corps avion ni hélicoptère ani kunafoni mais quel est corps min beke sur la terre ferme Mali sodas de Kangoke ngali meke sodasi jamana wero sodasi kana kuma jongunda ka sebe tumbo de fo bebe ka jongunda yere nyangila bi ko ale de kera sababu yi bon uba fo ko de kera sababu parce ale de lettre sebe tiende do ay lettre fo la yere min sebe français nana la ko kwa mandi ulu ya sebe akadiyo chogomina uya de ka ambassadeur manana ya signé mais akoku kana Mali deme en appui aérien et en information pour que Mali soldats su kaseka uka kaseka kwa jamana mine uyikili aflana yani ukake jamana mine domina CEDEAO de ye réunion folo minke uyake Dakar ukukube sodas basa ba franyonka ubena Mali demeka ka jamana libéré uyo organisation do créer min to ye MINUSMA te de foro MINUSMA ani force d'attente 3000 hommes France ministre des affaires étrangères ko Alain Juppé ko 3000 hommes comme sodas basaba Afrique sodas basaba ko kacha ko parce que rebelle nu mo keme duru dronde e tieni kala hali ni mo tandu na be se ka hali ba million sodas million kala ku gen ka bonga jamana la o ya ka problème mais où est munki où est MINUSMA saboté où est force d'attente saboté toute l'année 2012 résolution du Conseil de sécurité 2085 mi MINUSMA sigi mi demain nini ONU fait où est saboté faut ka tien ka continuer ka tieni kala nunu nege funa na kona una kona où est prétexte duma ta do prétexte fo tugo di bamanakana sababu duma pour que comme a siranendo anga jamana bena chambulo ayre na nafu ay nan deme
ola jonkuna ye sebe in blakata una ni avion fla ka bo Chad kuchi ka avion fla bu ka bo France kana uchi Jabali mais Mali soldats sud de kona libéré Mali soldats sud de Tumbutu libéré Mali soldats sud de Gao libéré Mali soldats sud na Kidal unali Kidal France ko ka outé do Kidal donc contrat min be wuli ni Mali ke Mali e semaine minke ku kana Mali deme akaka jamana libéré u boro kono kata fen wereke o fere mu an ya soro anga livre la abena kala an ya soro France archive la ja contrat do be France ni mugo dama bolo Kidal le 15 septembre 1907 1907 aujourd'hui on est 2019 donc 100 keme ani 100 muga ani ko au contrat B au bas la convention de Bourem au convention de Bourem comme a kumbe Francis soldats ni Kidal chia dobolo ko l'adra des Ifogas appartient aux Ifogas et à ce qu'il plaira aux Français d'y installer ko remu ko adra des Ifogas contrat membe Francis nous lutte mogo shitate ni Ifogas suti ani mogo min kadi Français au contrat be kabini colonisation 1907 oya suruma jamana mine donc au lieu que jonku na lettre min sebe Mali e résolution min soro onila ko bateau u boro kono ko Mali soldats suti do Kidal uye munke emenela mogo min kun gena ka bo Mali mujawo ni ansardini wugen ukumbe Ouagadougou hotel la ni Mauritanie autour do avion la kana no Kidal ansardini comme américain ni tubabu ya fuko ansardini organisation terroriste internationale uye ko ansardini mogo dama ay yad jamfa ay bo yad ko awbena ambe to ko were dawma ko HCUA Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad kawluni emenela mogo de faranyonka ku ke sema ku Mali gouvernement do Kidal mais fanga u ya di sema nindema français u ya di sema ma ku Mali tena mais u ba fanga di sema or Mali u wele pour ku demu ka jamana be libéré jamfan fleni adam ni nindila maintenant au konona la comme fanga kunde Mali bolo encore fanga négociation ke où y a résolution ta Conseil de sécurité, la résolution 2000 d'avril 2013. Résolution ko ka rebelle nous désarmé, ka Marfa Bouboro ku cantonné. 2013. Ko fait où y a accord de Ouaga signé le 18 juin 2013. À ce belon vo fanala. Au accord de Ouaga o fana kun signera jonkunda watila kuma barkama saba de bala a folo o ye communauté internationale ko fo élection ko organiser Mali jamana beka élection organisée au delà ibeka elirao 2013 administration kun sigirao gouverneur préfet de élection organisée ou ko flana ni ibeka sigira première des choses akanga négociation da 60 jours c'est-à-dire kalo fla nasigra fangala abe négociation damne ni sema mogo rebelle français mogo minu faranyonga ka fo kulu de be négociation kaga négociation ku asabana min tara résolution 2100 kabini avril 2013 koko sabati rebelle ka désarmé et cantonné marfa ka bubolo ou ku cantonné yorodola o de sabab kuma barkama min be feni mais ibe ka sigile à Elira, à ma négociation indamine, 60 jours après à Maké. Et les rebelles m'a désarmé ou m'a cantonné. Donc, il faut y marquer. À trop comment drone de là, à trop qu'à aussi, quand les gens ont avec des rebelles, ou trop qu'à fou mangana ou limalila, yurgu que l'armée gestion la wari mi tiena, kata chaussette ça, wa woro, ka avion, c'est-à-dire, ka abno keradron, en faiblesse, tu as mouillé à mener noé. Tu as commencé à faire Ibeka Bagabaga, à faire Tomi, beaucoup
i bɛ k'a ni narcotrafiquant ani escroc dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ kun ye chantage de ka a siran a lasiran ka a to sago la pour que a bɛ kuma minnu fɔ k'a k'o dabila o de kɛra a laban kɛra mun ye Musa Mara taara Kidal 2014 u y'an ka sɔrɔdasiw bɛɛ faga min kun bɛ administrateur min taara min y'o élection u y'u bɛɛ faga mɔgɔ 150 de kun sara donc kabini o kɛra le Mali a perdu donc an bɛ taa Alger élection négociation min la waati min na fanga kun tɛ Mali la o fanga tanama ni sera mais o bɛɛ kun tɛ basi o kun kɛra jamana dɔ la dans l'histoire accord in signalé normalement l'accord pour la paix et la réconciliation c'est-à-dire accord kan k'an dɛmɛ an ka se ka bɛn ka réconciliation kɛ donc c'est un outil de construction de la paix o ye baara minɛn de don an ka se ka la paix construire ka basigi n'a ye o baara de ma kɛ parce que pour que n'o kɛra a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye jamanadenw u ka walawala u ka faamu fɔlɔ mun de b'a kɔnɔ rebelle y'a signé u taara Kidal u ma sɔn ka yira u ka mɔgɔw la an ka gouvernement fana nana u ma yira mɔgɔ si la gouvernement ma réunion kɛ k'a fɔ ka ministre k'a dɔn a ma kɛ gouvernement la assemblée a ma yira assemblée la ni mɔgɔ min sera k'a kala a yɛrɛ ma o dɔrɔn de don or an bɛ jamana dɔ dɔn kɛlɛ wulila jamana minnu la u ye accord sugu minnu signé u nana ye gouvernement la ka étudier ka taa n'a ye assemblée la ka voter dɔ yɛrɛ ye référendum k'a kan mais Mali la mɔgɔ si m'a ye donc a tora tan ni min ka di mɔgɔ ye a b'o de kɛ donc rebelle ye mun kɛ u ye min perdu parce que u y'u jagoya k'a dɔn a ko la k'u b'a dɔn Mali ye jamana kelen olu ka désarmer ka cantonner u m'o si kɛ Mali gouvernement tora dɔrɔn kuma ɲumanw la le Mali qui avance an ka Mali b'a bɛɛ ka taa ɲɛ mais ka sɔrɔ baara tɛ ka kɛ foyi donc rebelle yi profiter k'u ka position consolider gouvernement ye concession mɔgɔ tiɲɛli min gouvernement ye mandat d'arrêt lancer rebelle ɲɛmɔgɔ ninnu kan a y'o mandat bɔ yen ka yafu ma ka na n'u ye Bamako k'u bila hôtel la ka wari sara ka mobile d'u ma mais u bɛɛ la négociation tɛ ka avancer fo gouvernement yɛrɛ nana erreur ba dɔ kɛ ne yɛrɛ b'a fɔ ko janfan c'est-à-dire gouvernement yɛrɛ ye Mali janfa o janfan kɛra don min a kɛra en juin 2016 y'a dɔn rebelle ye marifa ta pour que ka jamana minɛ u ma sira sɔrɔ an ka gouvernement nana mun de kɛ ministre fila ani premier ministre u donnen don olu ni rebelle y'u dogo ka papier dɔ dilan k'a fɔ ko Gawo Tumutu Kidal kɔrɔnfɛ in na mɔgɔ o mɔgɔ ni jamanadenw y'a élu ka kɛ président de conseil des cercles président de conseil des régions k'u bɛ bɔ yen rebelle de bɛna mɔgɔw tɔgɔ di mouvement armé olu de bɛna mɔgɔw tɔgɔ di o de bɛna kɛ président de conseil des régions président de conseil des régions dɔ yɛrɛ fo commune la k'o papier dilan dogo la ka taa yira IBK la ne y'a dɔn peut-être u y'a fɔ a ye dɔrɔn k'a ka ɲa k'a ho premier ministre y'a ta ka taa n'a ye fo ONU la conseil de sécurité la k'a présenté le 16 juin 2016 k'a validé yan ka segin n'a ye ka n'a signé le 19 juin 2016 donc ka fanga ta k'a di mouvement armé ma u ye Tumutu conseil de région ci u ye Gawo Tumutu conseil de région ci u ye Kidal conseil de région ci comme Menaka ni Kidal question région kuraw de do comme se ka mɔgɔw nommé la mais région kɔrɔlen jama hadamadenw ye mɔgɔ min élu u y'u bɔ yen rebelle de na mouvement armé de na tɔgɔ di ka jagoya fanga sigi donc u tɛ élu quoi tɔgɔ de bɛ di tɔgɔ de bi Bamako yan bureau dɔ la c'est-à-dire Gawokaw ni Tumutukaw ni Kidalkaw ye mɔgɔ min élu u y'u bɔ yen bureau dɔ la yan ministre dɔ fɛ rebelle mouvement armé ninnu de bɛna tɔgɔ di u b'a fɔ nin de bɛna ka président de conseil des cercles nin de bɛna ka adjoint nin de bɛna u ka bureau u y'o de kɛ o de ye janfan de ye o de ye Mali gouvernement ka responsabilité don a la donc n'o kɛra c'est-à-dire que u ye pouvoir politique sɔrɔ
fo gawo ye manganci o don le 12 juillet do era fagawla fo do era faga mo fula gawo kan mini yi disi do rebellion terroriste nunu disi la 2012 be kumbo la gawo ko di jo o gawo ko kele mali gouvernement bena do faga ula pour que ka satisfaction di ka rebellion nu si joya o te janfandi o de kamon ko c'est un acte de haute trahison oui folo aflana communauté internationale fleni ni jatimine ke kabni unana dongo do ni mali tienli kala nu bafu ko séparatiste nu e gele asoro benu deme gata e minaka mine en 2015 ministre de na gata gain ka minaka lasigi sema muguma gata kume kidal mine en 2016 barkan mugo de nana u bali u ka mine ka di sema ma ulu dum ba don ko sema mugo ulu yere bafo ni ma fo de ulu yere bafo ko sema mugo u ka je c'est pas clair mugo miye barkan nye mugo baye le général Barira allait des conférences de presse que le 17 novembre 2017 maison de la presse là a ko geleya mimbe malila ko mouvement armé nous nomini accord signé ko do bala ko tlefe ou sembe malife soufe ou sembe terroriste ni mali dugu fe ale de afo de ne mafo malion kumbo soupçonner ça mele yafo mais na bodon pour que auta fo ku ga dabla c'est pour noko il y a une complicité benkan jugu jamana ko de be ju koro ka sirilen do malika mais au bela mali nyimo be kumfu ou be yala droit anga accord appliqué et mbe tamashemere dama kabni 2013 ibeka elira ibeka meseka sekitat kidalo uyo ukokatena faux élection 2018 pour ga kana yayi ya mariya de nyinufe uyo ya mariya dama atale mfana uya kumbeni separatiste ka drapeau de okera asonuma kalaga wari duma ko ay voter et voter ko fa ay muye ou koko mali préfet na kidal donc préfet bebe gaw gouverneur fana ka bureau mali drapeau tala gouverneur ka sécurité ate assuré donc john de organise élection organise utara papier uta donc comme ay wari duma ya sebe ko comme go keme ko bi konontoni du bi konontoni anya ketola jawu yere donc u ya sebe min kaduye kabla kata gawo préfet ya sinuna na cour constitutionnel la ko ibeka et majorité so ne reka cercle la en songo u ye jamana tla domina séparatiste ye mogo minta ku ba jagwa ka sigi en songo kawka fu opération faire serval nali abulla atununa o de bangera tuguni 2018 ibeka ka gouvernement ka décréta ka nommé ko de bena songo mara allez de organiser élection organisée ka majorité di kama donc koron fait élection maker ben kan kera aba jija aw ka fo ko ne gagnera aw fe ne fana nala ya nogayama min ka de yombo de ke o de be malabi fendo maliama ko fendo koloshi et Amérique fleni kabini Trump sigira ube ka toromuna ko jukoro ko risi de ademe ka fanganta bebo me dongodo ube ka toro dongodo mais mali kono 2018 anga président kwa elira et ama avion takata Mauritanie ka beta Mauritanie président fou ou parce que ya deme et président e ka investir sur make ibeta jamana ware ka président fe ki beta barkada ko parce que yi deme e ka to fangala oro beba do kale de be alebe rebelu deme jukoro pour que kananga jamana ci e menela ye sigi domina aka quartier général abe no ka shotini wagadu donc be ba yira ka fo ko a mogo mimbe kuma mali tokola u ka barke chogo at se kana ni ben jamana kono
janfa be duguma communauté internationale be kan janfa anga gouvernement re ti joa joyoro la e nu ko awte do Kidal anga gouvernement tena anga armée teta e burga awu loger Bamako awe war duma awe mobile duma si sa école te Kidal kaw be réfugié la tumdu ko be camp de réfugié budame ni arabu ni koroboro be camp de réfugié la en Mauritanie au Niger au Burkina ulu ya fo ku e kele ulu nun tokola kele te école te yorshila kele abe mais minu e kele wuli ulu be Bamako hotel la bari kama ku kele yi akera dobolo jago fendi akera budame ni arabu tokola alors que budame arabu des victimes di ulu de be ça ulu de be quartier fenla koroboro de be ça si ça sécurité chité ni tara koron fe dongolo be mogo faga gouverneur baka bureau drone de la préfet baka bureau la be galonti ka fo malien ko gouvernement be mais outlalo la si ça pour nga nyina koron fe ya ke chugudi unana balawuli chamanchela ka dogono ni flaw blanc wala ka soro dogono ni flaw tede uye complot de ke uye mogo dama ulabe ubita dogono ni bamano faga ka tasuma do ka greenew la wa fa comme comme nous biti dogo flaw fe pour que ku blanc wala mais là le gouvernement est munke le gouvernement a sous-traité la sécurité atara fandi milisuma si ça be ba fuku ka milisu be dessous et ni gouvernement ta ka barake jamna dem be ka faga nous mo flaw faga be dogono faga nous dogono fo be bana faga donc mo ko willa ka fuku be mouvement d'autodéfense de teke ku ka jamana lakana fulaw ba fuku yere lakana dogono bugu laire lakana ba mano bugu yere lakana et or gouvernement ka bare dini o diga man ko min be centre la première responsabilité c'est notre gouvernement d'abord ani communauté internationale min tan deme ou ko aussi ça ministre va fuku lunena pour maintenir la paix et paix aba maintenir chogodi et puis amba wele domina amana foka kana même paix maintenir aya foka kana ngande manganga jugu genka bo mali kana ndima nga kelela ko o diga man ya fo ministre ma nyemo yeke il y a un grand malentendu entre vous et le Mali. Parce que la ben min kera pour kaukana auto barala sisa. Na ministre budget laji. C'est 1 milliard de dollars, ou 500 milliards de francs CFA. Abe ateta kelela. Niye barkan laji, niye serbal laji una na Kidal mine domina. Nema foko papier mi junkonda e papier mi sebe ama foko principe Francis Odasu kana nga jamana kuno ako appui aérien à renseignement mais ouye Mali balika do Kidal domina ulu yere ka soldasu 4000 hommes ba nani ulu ya foko ba sabaka cha sisa una nani banani Kidal dronkono Kidal ko do o banani opération Serval a budget 1 milliard de francs CFA par jour au début de dépenser chaque jour. Et Jombo Sara Français de Bassara ou bon nous de Afoko Français de Bassara ne ba do ko sira do fe Mali de Beno Sara so ya do fe na te fa ici ça. Donc au di kamanko akori atse ka appliquer si ça be ba fo ay akor appliquer rapport tout le monde est comme des perroquets hali odo conseil de sécurité et réunion d'ok ou ko accord ka appliquer aussi sa priorité flabé ko apport appliquer kosobe ani ki occuper chamanche keleina akera parce que maçon koran fe kelein kaba awe tasuma do koran fe na yabo kan tasuma faka am balanga tasuma ka abena tasuma do c'est ce que j'appelle les pompiers pyromanes. Donc c'est pour cela que je dis que Maliens ka famu anga ntege de nyoma anga nyongon nini dabla fulaw ni bamano ka kelete fulaw ni fem ka kelete et puis dobe bu be francine nini ne kuma kuko dabla pourquoi now haklibala en janvier 2013 Francis Odasu do Sara fuba muku Damien Boite fu do ya to dia dema chama mo kana nyina wati la de Francis Odasu muga de Sara malla
an kana kɛ fitiriwali o man ɲi parce que o soldats ninnu an'u somɔgɔw olu yɛrɛ t'a dɔn complot min bɛ Mali la pour que u denw nana kɛlɛ kɛ bɛɛ bɔ a kalama donc n'u y'a mɛn k'an bɛ ko drapeau jeni ka ko u b'a fɔ k'an ye fitiriwale jamana de c'est pour que an ka expliquer olu yɛrɛ k'a faamu parce que u ka gouvernement ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛn min f'u ye ani u bɛ fɛn min kɛ Mali la u denw bɛna s'a mun na ani u bɛ fɛn min fɛ nkalon don Mali gouvernement fana a bɛ min f'an ye télé la don o don kumaw bɛ fɔ papiers bɛ signé ani min bɛ sen na nkalon de don donc fo maliyɛnw k'a faamu o la solution min b'a la c'est le peuple ni ala sɔnna an ka jamana binna cogo min na Faransi filɛ nin ye en 1940 Allemagne y'u ka jamana minɛ gouvernement bɛɛ bi muso ni dɔn ta u b'u ka mobile la u bɛ boli dɔ bɛ vélo ta u ka gouvernement ɲɛmɔgɔw ka boli comme u y'a k'an ka soldats la ani Gawokaw la en 2012 a dɔw yɛrɛ sɔrɔ fo Angleterre dɔw yɛrɛ b'o la mais u ye solution sɔrɔ a mun na parce que u ye ɲɔgɔn minɛ waati dɔw la k'a fɔ k'u b'u ka jamana jɔ maliyɛnw kan k'o de kɛ an ka bɔ place kɛlɛ la politique kɛlɛ la k'an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an ka jamana jɔ an y'o de proposer président IBK ye a ma sɔn a sira ma nka sisan an y'a ye ko constitution an ka jamana sariya sɛbɛnba an bɛ se k'a fɔ an ka jamana kuranɛ yɛrɛ ko ka yɛlɛmɛ don o la mun de b'o ni accord cɛ accord bɛ mun de nɔfɛ o kɔnɔ ni u bɛ fɛ k'o yɛlɛmɛ diyagoya a y'a dɔn olu yɛrɛ b'a dɔn tubabuw b'a dɔn an ka gouvernement b'a dɔn ko constitution o de bɛ sariya bɛɛ fɛ sanfɛ sariya dɔ kan k'i adapter constitution la mais constitution tɛ yɛlɛma k'i adapter mɔgɔw dɔw sago la olu ni taara mun signer Alger u taara papier min signer olu yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ constitution violer o de kama u ma sɔn ka yira maliyɛnw la o de kama u ma sɔrɔ ka taa n'a ye assemblée la u ma sɔrɔ ka débat kɛ gouvernement la donc sisan u b'a kɛ maliyɛn hakili suɲɛ k'an ka constitution yɛlɛma pour que Mali minnu kun b'a fɛ ka Mali fara k'u sago d'u ma mais comme maliyɛnw kun wulila k'u tɛ sɔn a ma en 2017 sisan u ye stratégie kura dilan fɛɛrɛ kuraw de dilan mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'i da don a la en 2017 k'a tɛ se ka kɛ u y'u bɛɛ ta k'u place d'u ma y'u bɛɛ sama ka na n'u ma wari du min ma u bɛ place di min ma minnu ko k'u tɛ sɔn accord ma u ye dɔ sɔrɔ u taara gouvernement kura dilan olu de bɛ yaala sisan k'a fɔ ko ka dilan ne b'a fɔ maliyɛnw aw kana sɔn nin ma de pourquoi a y'a dɔn Mali constitution article 118 a ko jamana ni jamana yɔrɔ dɔ b'a la gouvernement tɛ yɔrɔ min contrôler constitution man ka yɛlɛma a la 118 o bɔra min ne b'o histoire de fɔ mɔgɔ ye parce que caman t'a dɔn o bɔra min o bɔra Faransi yɛrɛ 1940 Allemagne ye Faransi minɛ don min na f'u ka gouvernement bolila ka taa fo Vichy o ye gouvernement kura min sigi min t'a yɛrɛ bolo Allemagne y'u jago k'u ka constitution yɛlɛma min ka di y'o ko k'a la o de kama Faransi libérera don min na en 1946 u y'a bila u ka constitution la ko jamais encore n'u ka jamana t'a yɛrɛ bolo n'a fan dɔ minɛlen don ou bien a ɲɛmɔgɔw t'u yɛrɛ bolo yɛlɛma man ka don constitution la tuguni ou bien hali yɛlɛma ye hali n'a daminɛna a kan ka dabila parce que jamana min t'a yɛrɛ bolo a fan dɔ minɛnen don n'a ko k'a bɛ constitution yɛlɛma u bɛna fɛn dɔ don constitution la min bɛna nɔgɔya u bolo a bɔra Faransi de an tɔɔrɔ copie ka na an fɛ an ka président tɛ se ka na Kidal u ka drapeau bɛ yen hali o don le 6 avril 2019 u yi ka fête de l'indépendance ka quoi défilé militaire kɛ MINUSMA ni Barkhane ɲɛmɔgɔw kun bɛ o défilé yɔrɔ la o kɔrɔ ye ko u ye reconnu yan u b'a dɔn ko Mali tɛ Kidal Mali tɛ Gao Mali tɛ Tumutu sisan aw bɛna référendum kɛ mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga Mopti région la aw bɛna référendum kɛ o bɛɛ fɔ dɔrɔn u bɛna fɛn dɔ don référendum constitution kura in na n'a votera a banna u bɛna ta ka sariyaw dɔ dilan comme ne y'a fɔ u ye min kɛ juin 2016 ka taa papier dɔ l'établi jukɔrɔ ni rebelle bɛnna kan ka taa ONU la k'a valider ka na élu bɛɛ bɔ yen k'u ka mɔgɔw sigi u bɛ n'o ɲɔgɔn de kɛ Mali la
u bena sariyaw dota ka sariyaw voter assemblée anga assemblée kolo mi aka manda prolonger u bena olu ba be voter ba fuku yake Mali togola ko Mali de sora u bena jamana fara o de kama ko il faut que le gouvernement dise la vérité au Mali aka tien de faux maliens nous ba fanga que des régions autonomes nous ba fait que autonomie des régions du Nord ou kana ke dogola ou ka fo malion beka don beka don ka mu ka famu autonomie bi dimuna na be di kidalma ka di sikasoma aka di kaima aka di seguma ati di région shikelema ka kelen ka taw nous ba fait ka ke région état fédéral fana ou ka fo malion ka don nous be so amu ka so ama nous te so amu ka so ama ou se ka état fédéral ke ka nord ke état fédéral ka région to nute mais abebe ke dogo doni pour que mo kana fa na sera yoro do na tiena ka se yoro do la hali ni président nana min b'a fɛ ka yɛlɛma se ka yɛlɛma o de y'u ka plan ye o de kama sisan u ɲɛ b'a la MINUSMA y'i da dɔ a la u bɛ mo wari di mɔgɔw bɔ bɛ yaala jamana kɔnɔ ka taa dugutigiw voir ka taa alimamiw voir ka taa mɔgɔ o mɔgɔ n'u y'a dɔn ko tɔgɔ b'i la u bɛ bonya u bɛ t'i voir ko délégation bɛ taa gouvernement ka délégation bɛ taa i bɛ ka soutien bɛ taa k'u bɛna ɲɛ f'u ye constitution ka yɛlɛma et puis u bɛna Sénat dilan u b'a fɔ ko dugutigiw bɛna don a la alimamiw bɛna don a la donc ka bɛɛ la nata pour k'u ka sɔn mais ni constitution yɛlɛma dɔrɔn c'est terminé o ye ko bannen o ye ko bannen c'est pour que mɔgɔw man ka sɔn mɔgɔw kan ka sɔn an tɛ sɔn constitution ka yɛlɛma tant que Mali intégrité c'est-à-dire Mali frontière bɛɛ gouvernement k'u contrôler Mali sariya ka sigi yɔrɔ bɛɛ la gouverneur ni préfet ka sigi yɔrɔ bɛɛ la en ce moment bɛ se ka constitution yɛlɛma ni yɛlɛma kan ka don a la et puis rebelle bɛ min ɲini ni gouvernement sɔnna ma ni communauté internationale y'a imposé u kunna u k'a ɲɛfɔ Mali u ka tiɲɛ fɔ Mali u kana n to galon la dibi la ka munumunu fo gase yɔrɔ dɔ la ka tiɲɛ bolo u y'o kɛ ATT la aw y'a dɔn ka Tawudeni ni mɛna ka région in créé u ye ATT nɛgɛn 2012 k'a fɔ ni région fila in créé k'i bɛ lafiya sɔrɔ u taara député fɛ su fɛ ka sariya in voté ka Tawudeni ni mɛna ka région créé k'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ mɔgɔ si tɛ yen parce que ATT kun dar'u la o ni région ninnu créera dɔrɔn an bɛ lafiya sɔrɔ et pour que ka député tɔ ninnu ka sɔn a ma u ye mun kɛ u ko waaye an bɛna réunion bɛɛ créer yɔrɔ bɛɛ la région de Bandiagara région de Buguni région de Nioro pour k'u ka sɔn c'est comme ka la pilule pour faire passer la pilule a bɛ fɔ cogo di bamanankan na ka furakisɛ kunu kɛ ka furakisɛ kunu ka kununi nɔgɔya i ma ka kununi nɔgɔya pour que an bɛ se ka sɔn joona donc u sɔnnen sariya votera le 2 mars 2012 ATT y'a promulgué mais le 22 mars il est tombé a binnen ko u ye mun kɛ u nana sariya di mɔgɔ ko comme a kun votera k'a ka appliquer diyagoya mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'a ka segin ko donc région ninnu sigira mais région tɔw u y'a fɔ minnu ye k'a fana bɛna kɛ région u janfa o kɔni o kɛra hali sisan a ma kɛ salon u taara ko k'u bɛ gouverneur nommé le 9 juillet élection surunyana gouverneur si u y'u nommé gouverneur bɛ Bamako de foyi tɛ mais ka mɔgɔw hakili suɲɛ dɔrɔn c'est comme la dernière fois président taara Buguni aw ma ya taara Buguni jɔn ye Buguni gouverneur ye a tɛ ou bien Bandiagara ou bien directeur de cabinet du gouverneur nommé ka sɔrɔ gouverneur yɛrɛ ma nommé donc o fɛn sugu de bɛna kɛ c'est-à-dire ni constitution votera u bɛna sariyaw dilan ka n ka jamana tiɲɛ bolo fewu i bɛ ka mandat bɛ ban don min na 2023 o b'a sɔrɔ Maliko banna ayiwa sisan u kɛlen don ka bɛnkan dɔ sɛbɛn ko accord politique an ɲɛ bɛ politiki mɔgɔ u ye bɛnkan dilan u ni opposition ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ u nana ka na bɛnkan sɛbɛn dɔ dilan ko accord politique an y'a ye k'a fɔ fanga sinamatɔn dɔw taara a fɛ u ye gouvernement kura sigi gouvernement min yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a mɔgɔ ka ca dɛ a yɛrɛ b'a fɔ ko gouvernement XXL kabini indépendance la a ma deli ko gouvernement sɔrɔ k'a sɔrɔ crise bɛ Mali la gɛlɛya bɛ Mali la donc 17 mɔgɔ 16 15 mɔgɔ 25 o b'a bɔ mais comme u tun b'a fɛ ka place dɔɔni di bɛɛ ma u y'a kɛ mais o gouvernement tɛ marché o accord in kɛra cogo di fo maliyɛnw k'a faamu i y'a dɔn gɛlɛya sera yɔrɔ dɔ la fagali kun cayara centre la Ugasago Kolongo Sabaneda donc politique ɲɛmɔgɔw bɛɛ ye fo a yɛrɛ ye
n'an yɛrɛ kɔlɔsi Mali bɛna tunu ni Mali tununa ala k'an kisi o la opposition ni majorité kuma t'a la tuguni donc o de la opposition mɔgɔw sɔnna ni président yɛrɛ ka kuma n'o tɛ président kun b'a fɔ kabini septembre ko a bolo ɲɛsilen bɛ opposition ma mɔgɔ si ma sɔn k'a minɛ parce que bɛɛ b'a dɔn ko a bɛna mɔgɔw tromper tuguni janfa kɛ tuguni janfa de bɛna kɛ mais o la an ko vraiment maintenant la an ka politique ko dabila de toute façon président mɔgɔ kelen de bɛna kɛ président ye donc sisan an ka sɔn ko IBK de an ka président ye a ye mɔgɔ caman reçoit a ye ne yɛrɛ reçoit ne k'a ma ko président e bɛ ka min kɛ sisan o de ka ɲi e kun kan k'o de kɛ kabini 2013 parce que Mali jugu ka ca e kelen tɛ s'u la a caman bɛ kɔfɛ a caman b'an yɛrɛ caman la cɛ la e bɛ kɛlɛ kɛ avec l'extérieur e bɛ kɛlɛ kɛ Mali jugu minnu bɛ Mali la kɛlɛ b'i ka parti yɛrɛ kɔnɔ i ka jugu bɛ parti la opposition mɔgɔw bɛ e kelen tɛ se donc e kan ka kɛ cogo min na sisan il faut faire l'union sacrée et un sursaut national i bɛ Maliyɛnw bɛɛ wele ka na comme France y'a kɛ don min na France tiɲɛna don min na mɔgɔ dɔw jɔra a fɔra ko De Gaulle bɛɛ y'i ka position politique bila ka tugu a kɔ e kɛra communiste o e kɛra droite bɛɛ y'i bila bɛɛ tugura a kɔ u ko sisan an k'an ka jamana jɔ fɔlɔ n'an ka jamana jɔra an bɛ segin politique kɛlɛ la n k'a ma kɛ e kan k'o de kɛ sisan e bɛ mɔgɔw ta minnu bɛ se baara la Mali bɛɛ tɔgɔ la u ka baara kɛ o ye kelen a filanan u kan ka yɛlɛma de don Mali gouvernance la c'est-à-dire jamana bɛ baara cogo min na yɛlɛma de kan ka don o la n bɛ taamasiyɛn 2 ni 3 d'aw ma pour que u k'a faamu i b'a dɔn Kayi ni train tɛ yen o ye Kayi salen pewu Kayi cheminot kalo 6 sara tɛ d'u ma retraités san 1 sara tɛ d'u ma u ye mankan ci don min na élection surunyara u ye mun de kɛ u ye ministre dɔ ye télé la ani locomotive kura min bɔra Afrique du Sud ko train bɛna wuli sisan ka Kayikaw nisɔndiya o ka d'u ye dɛ ka tila ka taa élection surunyara ka taa k'u bɛ pension sara retraités ye dɔnni dira vendredi samedi dimanche mɔgɔw votera lundi ko wari banna train yɛrɛ mana hali sisan donc hakili suɲɛ de kɛra k'a pile bon cheminot nana grève de la faim de kɛ fo mɔgɔ 10 de sara olu la gouvernement ko wari t'a bolo mais o gouvernement kelen an y'a ye yan ka million 50 ta ka da di dɔ ma ka taa ka meeting organiser fo a y'a lasegin k'a mago t'a la o gouvernement kelen taara million 300 ta k'a di dɔ ma k'a ka congrès organiser donc ça veut dire que mɔgɔw b'a fɔ ko wari bɛ yen donc yɛlɛma kan ka don o ko ninnu la an tɛ sɔn ka s'o ma taamasiyɛn wɛrɛ bɛ d'aw ma tiɲɛni kɛra Ogosago don o don n'a kɛra ni président ma taa ministre bɛ ta on va faire les jugements c'est la dernière fois a tɛ kɛ tuguni u bɛ segin dɔrɔn a bɛ kɛ tuguni donc président ka kuma ni gouvernement ka kuma kɛra fu de ye président taara ɲaga dɔ kɛ Buguni le 18 juin ko Sénégalais ka journée paysanne o ɲɔgɔn kɛra le 18 mais le 17 mɔgɔ 60 de sara Gangafani ani Yoro Mopti i n'a fɔ ko foyi ma kɛ Buguni yɛrɛ mara la kɛlɛ dɔ kun wulila Miniyankaw ni Senufu ni Bamananw cɛ fo mɔgɔ 2 sara fo mɔgɔ 800 ɲɔgɔn kun bɛ réfugié la Buguni dugu la yɛrɛ la kɛlɛ bɛ i ka jamana aw bɛ taa ɲagan kɛ ko Sénégalais ka fêter bɛɛ b'a dɔn ko kɛlɛ in kɔsɔn Sénégalais 100 o 100 peut-être a 70 se ka baara kɛ cette année donc o fɛn sugu ninnu kan ka dabila o donc an y'a fɔ ko changement ka don gouvernance la maracogo yɛlɛmɛ ka don maracogo rebelle minnu filɛ nin minnu b'a fɔ gouvernement tɛ taa Kidal président yɛrɛ tɛ taa préfet tɛ taa école tɛ yen u tɛ sɔn foyi ma olu bɛ Bamako u bɛ hôtel la wari bɛ d'u ma mobile bɛ d'u ma o fana kan ka dabila parce que n'a ma dabila rébellion kɛra jagofɛn de ye donc o fɛn sugu ninnu
an ɲɛna président bɛna ni jamanadenw y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɛlɛma bɛ don a la l'armée filɛ nin ye u k'a ma ko l'armée en 2018 président da yɛrɛ de y'a fɔ parce que ne tɛ nkalon da mɔgɔ si la dɛ k'u ye 25% du budget wo de do défense ni sécurité la o kɔrɔ ye 500 milliards milliards 500 k'u y'o de do sécurité la 2018 mais n'i ye kɔlɔsili kɛ mɔgɔ hakɛ min sara 2018 violence la n'i ye 2017 2016 ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a b'u bɔ donc o wari ye mun ye ça veut dire que wari ma taa yɔrɔ la ou bien baara ma k'a cogo ma donc o yɛlɛma o fɛn sugu ninnu u kan ka yɛlɛma o de kama an ko sisan bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka fara président kan an ka politique ko kuma bɔ a la an ka Mali de sauver mais pour que o ka kɛ a ka kɛ sɛbɛn ye maliyɛnw bɛɛ k'a dɔn u kana n'a fɔ ko dɔ taara dɔrɔn u ye place d'i ma u y'u makun o de kama ko fo accord politique an ka papier bɛn k'an d'o sɛbɛn an ka bɛɛ kan an b'a signer an b'a yira maliyɛnw la an b'a fɔ an bɛna baara kɛ nin de yamaruya taa nin bolo de fɛ kuma de ko a ye kuma min de fɔ la an ko pour que maliyɛn k'a faamu pour que a y'an ka kumaw bɛɛ dabila k'a fɔ k'an bɛ fara IBK kan sisan ko parce que an ka jamana a menacelen don l'État et la nation sont menacés dans leur existence n'an m'an janto yɛrɛ an ka jamana bɛna tunu donc pour que o kana kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ bɛɛ ka baara kɛ n'a ye o ye kelen accord in la u ko k'olu tɛ sɔn a ka sɛbɛn nin cogo la k'a ka kɛ fo dɔrɔn ko terroriste bɛ jamana kɔnɔ grève ka caya Mali la o de bɛ jamana bali a ka taa ɲɛ nkalon don terroriste bɛ Mali la a mɛnna et puis grève là c'est un droit grève yɛrɛ min b'a juguya n bɛ taamasiyɛn dɔ d'a ma min b'a juguya ne b'a dɔn ko syndicaliste bɛ fɛn min ɲini gouvernement tɛ se k'a bɛɛ di ne tɛna nkalon tigɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko parce que ne bɛ opposition la sisan n bɛna fɔ gouvernement bɛ se fɛn bɛɛ la nkalon don dɛ syndicat bɛ fɛn min ɲini gouvernement tɛ se k'a bɛɛ di mais pour que u ka sɔn e kan ka exemple di e yɛrɛ ka baara kɛ cogo e kan ka exemple di n'i bɛ $50,000 ta yan $300,000 ta yan k'a di mɔgɔ ma min b'i fasada min b'i ka kuma fɔ donc u b'a fɔ ko wari bɛ yen et à ma école les élèves ils ont perdu l'année scolaire mun na u ko wari tɛ yen mais Soumaïla Boubou talen min nana premier ministre ya la Boubou Cissé de don hali ko ye ministre des finances de k'a ta k'a fara premier ministre ani ministre des finances et président ye IBK ye mais u ye wari sɔrɔ min u ma accord kɛ ni école syndicat ye ça veut dire que kun bɛ se ka ɲɛnabɔ kabini mais u ma ɲɛnabɔ u y'a sɔrɔ a tiɲɛ la sisan u ko k'u bɛ examen ko an b'a dɔn ko examen nin a kuma caman ye fu de ni écoledenw 100 o 100 ta peut-être bi 3 ani bi 4 ɲɔgɔn de bɛ se ka k'u examen a tora bɛ kɛ fu de mais a kuma tɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna donc yɛlɛma kan ka don o ko ninnu de la u ma sɔn nin ma an ko fana accord pour la paix et la réconciliation ye kabini a signera a kun kan ka ban san 2 kɔnɔ sisan a san 4 filɛ nin ye foyi ma ɲɛnabɔ a bɛ ka juguya don o don ka taa ɲɛ donc an ko f'an k'an sigi an k'a fɔ ko accord in an k'a lajɛ min tɛ marché a la an k'a bɔ a la a filanan an ka jateminɛ kɛ à partir de maintenant sisan an faralen ɲɔgɔn kan IBK tɛ se ka fɛn min fɔ a ka gouvernement tɛ se ka min fɔ ou bien u tɛ se ka fɛn min kɛ sisan comme maliyɛnw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kɔrɔlen ale kelen de bɛ kɛlɛ kɛ ni Mali jugu ye min bɛ kɛnɛma minnu bɛ yan n'a ka opposition n'a ka parti mɔgɔw sisan u bɛɛ dabila bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sisan an b'a fɔ ko la partition du Mali ka Mali tilali an tɛ sɔn tuguni hali 1 millimètre an t'a taama tuguni ni garantie t'an bolo k'an ka jamana tɛna fara o ka sɛbɛn an ka accord in na u ko k'olu tɛ sɔn a ka sɛbɛn nin cogo la ka tila k'a fɔ ko gouvernement min bɛ sigi a kana fɛ comme kɔrɔlen mɔgɔ b'i sigi télé la dɔrɔn u b'a mɛn ko karisa kɛra ministre ye maliyɛnw b'a fɔ o bɔra min k'u bɛna CV kalan CV dɔ bɛ yen nkalon u bɛ fɛn min fɔ télé la u m'a kalan yɛrɛ kɛ ministre dɔ bɛ na hali a ma deli ka réunion kelen présider an fɔ fo fana ka dabila sisan an k'a fɔ
mun de Mali ka priorité min be Mali bolo sisan priorité fɔlɔ o ye lakana de ye. Il faut la sécurité et la restauration de l'intégrité du territoire malien. U ka sɛbɛn accord in na point fɔlɔ u ko k'olu tɛ sɔn u taara bila fo point 5 na ko l'application de l'accord d'Alger wa ko révision constitutionnelle de a donna ta bɔra ta ko sécurité bɛ taa bila fo 5e position an fana ko kan tɛ sɔn ma an ko fana ni mɔgɔ minnu bɛna kɛ ministre ye gouvernement k'i sigi k'a fɔ an ka priorité filɛ nin ye o ye lakana ko o ye accord ko o ye ka jamana denw réconcilier k'u bɛn an k'u cité n'an y'u cité an bɛna fɔ an bɛ jateminɛ kɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se k'o ministeriya kɛ mɔgɔ sugu jumɛn de don an b'a ka profil décider ka tɔn karisa ni min nana o b'a sɔrɔ a dɔnniya b'a bolo a expérience b'a bolo a ma deli a tɔgɔ ma deli ka don yuruguyurugu ko la tiɲɛnikɛla fana tɛ yen ladiri don Mali la donc an bɛ bɔn o critères kan n'an bɛnn'u kan an bɛ mɔgɔ damadama tɔgɔ di président ma ale yɛrɛ bɛ sugandi k'u la min ka d'a ye u ko k'olu tɛ sɔn ma fo k'a ka to kɔrɔlen ni min ka di président ye a b'a ta ni min man di a t'a ta ni waati min na n'a man di u b'a bɔ yen hali n'a bɛ baara la comme dɔ y'a fɔ ko i n'a fɔ malobɔrɔ i bɛ nin ta i b'a bila yan sinikɛnɛ i bɛ nin ta i b'a bila yan comme premier ministre bɛ yɛlɛma ministre de la défense bɛ yɛlɛma an bɛ kɛlɛ la le président même dit qu'on est en guerre san 5 kɔnɔ ye ministre de la défense 5 bien 6 sɔrɔ e bɛ se ka kɛlɛ kɛ nin cogo la ministre de la justice an bɛ fɔ k'an bɛ bɛn kɛ an a 5 ministres de la justice an fɔ fana ka dabila pour que ka dabila fo ministre yɛrɛ ka profil an ka bɛn kan après an bɛ tɔgɔw di président ma président yɛrɛ bɛ sugandi la u ko k'u tɛ sɔn ma donc en ce moment on a dit que hakilina min bɛ président la ni min ban la o tɛ kelen an tun bɛ Mali ko la président tun b'a fɛ ka place di mɔgɔ damadama ma u k'u makun minnu ye mangancilabaw ye oui donc an ko kan t'a signé tuguni o de ko ma signé parce que maliyɛnw k'a faamu de mais minnu ko k'olu sɔnna u taara fɛ u y'u ka gouvernement sigi comme ko gouvernement XXL o gouvernement fana erreur dɔ k'a la min bɛ mɔgɔw fɛngɛ e ka Gawukaw ye Gawukaw de ye disi jɔ rebelle ni Mali jugu disi n'olu tun sɔnna sisan b'a sɔrɔ Mali tun tɛ yen n'olu tun sɔnna drapeau kelen ka turu fɛ yen k'a fɔ ko nin ye yɔrɔ wɛrɛ drapeau ye Mali tun tɛ yen o Gawukaw e k'a lajɛ ka bɔ ɲɛfunke fo ka taa Labɛzanga o mɔgɔ kelen tɛ gouvernement in la o ma deli ka kɛ Mali histoire kɔnɔ ça veut dire que a ma kɛ jamana baara kama a kɛra dɔrɔn ka place di mɔgɔ damadamaw ma an yɛrɛ président bila yɔrɔ min na ka bonya min d'a kan k'a ka kɛ comme un De Gaulle du Mali c'est-à-dire bɛɛ bɛna fara kan a ka Mali bɔ nɔgɔ la sisan ou bien k'a fɛ comme un Poutine de la Russie Russie kun binna o f'a kun tɔgɔ tɛ fɔ u ye président dɔ sɔrɔ min ye bɛɛ fara kan k'a ka jamana jɔ an kun b'a fɛ IBK ka bɔ ko pouvoir constitutionnel ko constitution ye fanga min na a ka bɔ la a kana sisan a ka fɔ malidenw a ye na fara an kan ne ka ministre de la défense aw yɛrɛ hakili la mɔgɔ ni jumɛn de bɛ se k'a kɛ a ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔn di ma n bɛ sugandi k'u la an ka gouvernement bɛ baara kɛ ɲɔgɔn la an kana gouvernement ba kɛ min bɛna wari tiɲɛ fu mais président ma sɔn ma o de kama an ma taa accord in na an ma signé responsabilité partage des responsabilités kɔrɔ de ye nin ye c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ taa an ka bɛn u ka profil kan a ko k'ale tɛ sɔn e ka politique tɔn ye tɔn belebele ye Mali kɔnɔ mais aw t'a la an t'a la mais mɔgɔ minnu taara député t'u bolo conseiller t'u bolo minnu bɔra FSD kɔni la ka taa député t'u bolo conseiller t'u bolo député bɛ mɔgɔ minnu bolo o ye Soumaïla Cissé o ye Muntaga Tall o ye Impère ye o ye Koniba Sidibé ye o ye parti baw dɔ ye Djibril Tangara ninnu asi ma taa o les partis significatifs ma taa o donc an y'a ye u tun b'a fɛ ka place di mɔgɔw ma dɔrɔn mɔgɔw taara o la mais c'est leur droit aussi parce que an ka ɲɔgɔn bonya ni min taara an kana dɔgɔya k'a neni a y'a ka choix kɛ dɔw ko k'u ka parti de décision ta u taara mais ne kɔni dalen don a la u y'a kɛ cogo min na o ma ɲi Mali ma Mali nafa t'o la o
sisan sigikafɔ ko kuma dɔ bɛ jamana da hakili aw yɛrɛ de y'a fɔ fɔlɔ ko débat politique sigi ka kuma inclusif o sigikafɔ in an y'a ye k'a fɔ caman tun b'a fɛ cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ nana ta k'a bɛ se ka kɛ tile 3 kɔnɔ kɛlɛ min bɛ yen nɔ a bɛ san joli bɔ a ye mɔgɔ fana tɔgɔ ta anw kana a ye tɔgɔ dɔw f'u ma anw t'o dɔn an ka bamanan anw to n'i ma kalan ka se hakɛ dɔ ma i tɛ se ka o tɔgɔ yɛrɛ dɔn ko trio mun yɛrɛ ko triumvirat tubabukan ba de tubabukan belebeleba an kɔni ne kɔni ma foyi faamu o tɛ Mali ka problème tubabukan ba ye tɛ Mali jɔ a b'i ko fɛn min dogolen don Mali yɛrɛ la o débat in min bɛna kɛ ani min b'aw kɔnɔ jumɛn don i y'a dɔn débat in sisan n'i ye parti ɲɛmɔgɔw lajɛ u ka kumaw bɛɛ ni hakilina don ne kɔni bɛ hakilina fɔ a ye min b'a la i y'a dɔn opposition tun bɛ débat ɲini président fɛ a mɛnna kabini 2013 o y'a sɔrɔ an tun bɛ gouvernement la mais o débat ani débat min bɛ ɲininen don sisan o tɛ kelen de kɔrɔlen opposition tun b'a fɛ olu ni président ka kuma président k'u hakilina don gɛlɛya min bɛ Mali la a ma sɔn hali cours de soit 105 mais sisan min bɛ sen na sisan o ye Mali latunu kuma de ye Mali n'a ma jɔ Mali bɛna tunu donc o dialogue a nature yɛrɛ dialogue wɛrɛ de don c'est-à-dire Mali gouvernance mun de y'a kɛ an ka l'armée tɛ se ka lakana sabati parce que bɛɛ b'a dɔn Maliens ye cɛfarinw de ye hali colonisation tile la farafin minnu bɛ taa kɛlɛ kɛ faransiw nɔfɛ courage bɛ minnu la ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye soudanais de o de kama hali u b'a fɔ ko tirailleurs sénégalais c'est-à-dire farafinw minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ mais u bɛ kuma min na o ye bamanankan de ye donc Mali ye cɛfarinw de ye min kɛra Aguelhok o b'a jira o ye taamasiyɛn wɛrɛ ye u ka kisɛw banna u tora f'u y'u minɛ k'u bɛɛ faga kelen kelen a si ma boli donc ça veut dire que on est un pays courageux mais o jamana kɔnɔ mun de b'a kɛ armée tɛ se ka kɛlɛ kɛ fo kuma ka fɔ o mouvement séparatiste ninnu b'a fɔ ko k'u mɔgɔ 63 o de y'u ka soldats min kan ka don armée la 63 mɔgɔ 63 mais o tɛ de la supercherie wa n'i ye Kidal population bɛɛ ta kabini kɛlɛ ma wuli population bɛɛ a tɛ tɛmɛ nin kan sisan u bɛna fɔ ko soldats 62 de b'u k'a sɔrɔ Mali l'armée bɛɛ a tɛ tɛmɛ 20 kan olu fɛ ka maa 60 don kan k'a sɔrɔ an y'a kɛ kɔrɔlen an ye rebelle don armée la kɛlɛ wulila a caman ye Mali janfa donc f'an ka hakili to fana la a sabanan Budamɛw ni arabu yɛrɛ ne y'a fɔ k'u kɛlɛ in u y'a jagoya ka a sigi u kan n'o tɛ u t'a fɛ c'est pourquoi a caman bɛ yen min bɛ kɛlɛ kɛ Mali nɔfɛ aw ma ye Aguelhok u y'an ka soldats faga don min na Budamɛ ni arabu min b'u la pour que k'a juguya u y'u kɔnɔ fara de k'a sɔrɔ ɲɛnama k'u kantigɛ i n'a fɔ misi mais ça veut dire que arabu ni Budamɛ dɔ bɛ yen qui aime le Mali kɛlɛ min bɛ kɛ u tun b'a fɛ ka Gata tun b'a fɛ ka Meneka minɛ Gata tun b'a fɛ ka Kidal minɛ k'u segin Mali la communauté internationale de y'u bali ça veut dire que hali n'u bɛ fɛn wɛrɛ la parce que dɔw b'a fɔ ko drogue feerelaw ni tiɲɛlikɛlaw b'u la peut-être o ye fɛn dɔ mais au moins olu ko k'u bɛ Mali de fɛ et o Budamɛ ni arabu qui sont fidèles au Mali pour que valeur tɛ d'olu ma minnu bɛ Mali neni minnu tɛ Mali fɛ place de b'olu de ma bureau bɛ d'olu ma so bɛ d'olu ma wari de b'olu de ma tɔgɔ de b'olu ma ceux qui sont fidèles à la République u b'u négliger hali u t'u reçoit o fana ka dabila kabini dans les années 2000 u ko k'u dabɛ ni arabu k'u donna armée la k'u caya armée la ni an ka défilé de l'indépendance bɛ kɛ est-ce que u deli ka Budamɛ ni arabu ye défilé la u t'a la donc Mali jugu bɛ n'o de fɔ mɔgɔw ye ko an ɲɛ b'a la u t'aw fɛ o aw kana yɛrɛ faga fu o erreur ninnu bɛɛ kan ka corriger an ka constitution yɛrɛ u b'a fɛ ka yɛlɛma don a la mun de kama an ka fɔ k'an tɛ sɔn a ma ni communauté internationale t'a fɛ a k'a to malidenw t'a la donc o kuma ninnu
an kuma fi ko de labɛn an ka président ka bɛn a kan président t'o fɛ o parce que contrat de bɛ ale ni communauté internationale cɛ a ko min ka d'a ye a bɛ k'o cogo da ama y'a ye interview min ko mɔgɔw kana miiri ko bɛna kɛ 3e tour ye ani conférence nationale ko a tɛna a bɛɛ kɛ ce n'était pas la peine a ko fɔ ko k'e mɔgɔ baw ta u y'a fɔ télé la k'olu ni concertation large concertation olu ni mɔgɔw bɛnna kan nkalon don parce que télé y'a fɔ don min na ne ye n ka téléphone ta directement e tɛ Soumaïla wele n ko Soumaïla est ce que e de y'i ka yamaruya de ninnu ka nommé a est ce que e consultera a ko k'ale y'a mɛn télé la ko n bɛɛ y'a mɛn donc kuma min fɔra nkalon don u ye mɔgɔ baw ta mɔgɔ min bɛ ɲɛ bɛ malo u ma ka ko dɔ fɔ ye mɔgɔkɔrɔbaw don mɔgɔw b'u bonya u y'u ta dɔrɔn k'u bila baara la mais olu yɛrɛ u librelen tɛ yen ne b'a dɔn c'est pourquoi ne kɔni c'est à dire ko min bɛ ka kɛ cogo min na ani kuma min bɛ ka fɔ ne dalen tɛ o dialogue in na mais an kana kɛ pessimiste ye an ka to ka lajɛ ni min bɛna bɔ a la n bɛna ye de toute façon n bɛna kuma ni mɔgɔw ye n'i y'a ye tigitigi k'u bɛna n tromper dɔrɔn kan don ko dɔ la kana fɔ ko bɛnkan kɛra comme a kɛra accord politique ni an m'a ye accord politique ni yɔrɔ bɛɛ la u bɛ taa kuma fɔ bɛnkan kɛra Mali la a bɛɛ sɔnna ka sɔrɔ nkalon don ne y'a fɔ aw ye pour que a ma signer donc mɔgɔw bɛna don salle kɔnɔ ni ba 100 nana u bɛna ni ba 10 ɲɔgɔn nana u bɛna ba 9 ta k'u ka mɔgɔw de sugandi association de soutien à IBK association des éleveurs association de soutien de tel parti les comités de tel parti les représentants des députés des chefs de quartier donc u bɛna mɔgɔw caya salle kɔnɔ min b'u sago fɔ ka opposition mɔgɔ damadamaw fara ko k'a fɔ opposition fana kun b'a la mais à laban u bɛna fɔ k'u bɛna synthèse kɛ ko majorité bɛ min fɛ o de ye nin a kɛra Mali bɛɛ tɔgɔ la en ce moment hali ni opposition bara k'ale ma sɔn u b'a fɔ ko ils ne sont pas des démocrates ko maliyɛnw bɛɛ sɔnna ko constitution ka dilan o piège de bɛ yen jan de dalen don o de kama an k'an kɔlɔsi an kana an sen don o ja in na parce que n'an donna la après kuma an tɛ bɔ a la sisan aw ɲɛ b'a la municipal bɛ kuma gouvernement bɛ kuma parti au pouvoir bɛ kuma parti minnu bɛ gouvernement la bɛ kuma mɔgɔ yɛrɛ dama bɛ wuli k'a fɔ k'olu bɛ i bɛ ka soutien de jeune ne ɲɛ bɛ jeune da u tɛ foyi faamu wari de bɛ d'u ma u bɛ taa yɔrɔw la u bɛ dugutigi wele u bɛ wari d'u ma balima min wele u bɛ jeune wele u bɛ wari d'u ma ko an ka sɔn i bɛ ka bɛ ka baara ta Mali b'a bɛ ka taa ɲɛ olu yɛrɛ t'a faamu min b'a la donc ka bɛɛ décourager bɛɛ ka sɔn nin ka tɛmɛ n'a tɛmɛna dɔrɔn o ye Mali ko bannen vraiment ne b'a fɛ u k'a dɔn de an kana sɔn an bolo an k'an sen don o ja in na maintenant comme ko triumvirat in sigira tubabu ka kuma ba in ko triumvirat o sigira u ko k'u bɛna mɔgɔw da lajɛ an bɛ n'u lamɛn mais sisan ne ka sentiment ye min ani président ye kuma min fɔ ka interview la ne dalen t'a la maintenant ko mɔgɔkɔrɔbaw de taara n'u nana kuma min fɔ an bɛna lamɛn peut-être ko dɔ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ mais déjà mɔgɔ caman y'a fɔ k'u t'a la Zumana Sako k'ale t'a la Cheikh Modibo Diarra k'ale t'a la Modibo Sidibé k'ale t'a la association Adema k'ale t'a la association Sinidi k'ale t'a la mɔgɔ caman bɛna wuli sisan ka fɔ k'olu t'a la mais n'u ko k'olu t'a la a bɛ kɛ mun ye a bɛ kɛ i bɛ ka n'a nɔfɛ mɔgɔ ye ce n'était pas la peine de le faire mais on attend de voir député fana an ka député ko kɛra baara ye dɛ député tɛ wuli kuma bɛɛ dɔ de bɛ fara a kan n y'a mɛn san kelen fana farala a kan tuguni c'est à dire Mali kɔnɔ fɛn min bɛ kɛ Mali la cinéma de don quoi u b'a fɔ ko démocratie foyi tɛ Mali la tubabu b'a fɔ ko oligarchie kɔrɔ ye mun c'est à dire jamana kɔnɔ mɔgɔ dama bɛ yen du politicien b'u la soldats b'u la homme d'affaires b'u la député b'u la maire b'u la olu mɔgɔ damadaw de ye Mali ta en otage oligarchie olu de ye Mali ta en otage u bɛ ɲɔgɔn da lajɛ juge damadama b'u la u bɛ ɲɔgɔn da lajɛ n'u bɛnna ko dɔ kan hali ni sariya bɛ sɔsɔ u b'a jagoya ka sigi maliyɛnw kan ni min ko k'a tɛ sɔn u bɛ wari d'i ma u bɛ place d'i ma u b'i bagabaga n'i ma sɔn bɛɛ ma u bɛ polisi ni gendarme b'u ka t'i ci fo bɛɛ k'i makun u b'u sago kɛ o de bɛ Mali la sa
démocratie vous ne connaissez pas la démocratie constitution ko député ka mandat est sans doute constitution ma faut au kofé et awe sans doute que présidentielle min kan organiser jamana bela awe a organiser et élection législative avec ce que partielle c'est-à-dire quelle est yoromina avec ce que wirala quelle est yoromina ba fuka be kofé hali quelle est yoromina auto ka te organiser c'est-à-dire que auta fa ka yoroshila abena sigi gouvernement be cour constitution ni auto mandat be se do fara fanaka cour constitution ma a folo ba fuko o atse ka ke alaba cour constitution na assemblée rebe ben constitutionnel ba fu ay sebe yinke ka blakata ambe ya maria di awma ayre ta fode mais ambe ya maria dama ayre ka do fara ka mandaka donc oligarchie mo be bi ka rôle jouer akono wiye sharia wote wiye kalo worota ko parce que geleabe kalo worote mini foy make sisa uyuka accord politique indla accord politique in konala pour ka amesama ukala kono abita laje ko hali député ka manda ka do faraka ko débat national de bena décider ululu ye conseil des ministres extraordinaire que oui accord signé le 2 mai le 7 juin c'est-à-dire kalo kelen kono ulu ya violé oui resoso parce que conseil des ministres de do fara député ka mandaka ka soro accord ya foko débat ke ministre yere sigira mi ka accord mi ka sisa oui kelen aflana uye san kelen faraka sisa an yame cour constitutionnel mogo yi bandi ayo deme kuko ko kuma kana suma tuni ko parce wutele uliyere mlamalo mo kushiye odega masisa uye mundefo utara kuma were kafo comme Gilead be jamana kono insécurité B donc vote c'est ça qu'a organisé donc ambe kalu sans kelen de faraka tuni et vote de c'est ça organisé sharia ko vote fla lu de bi organisé jamana bela tlikili oyi présidentiel insécurité be awsero ko ke togodi référendum be ga min labe sharia ko be ke jamana bela tlikili ubena ke togodi élection législative min be se ka ke partiel par exemple si ka Gilead te sikaso Gilead te bamako Gilead te kay ugume se ka ke mais ka fuku se ka ke koro se ka ke kona mais ko kut se ka ke yoroshila obe bayira ka fuku notre pays est pris en otage. C'est-à-dire ambe piège là. Et a faussé ça bamanaka les pièges là. Jan. Ancien kelen ayam mineka. Si ça s'infla de kumbala. Oligarchie ya la ben. Si ça communauté internationale faraluka. Uka mogo waritigu faraluka. Be faraluka sinke. Bena jagwa ka teme malionka. Ka jakuya choro ankuna bi mogo min ko kate so ubi goshi ubi black sola ubi waridima ben galon daila mais jamana se ka barni chugola ala rete barka do o fenu la et puis moko be fi ala to buda dongo do mais mo aussi ka ala tromper c'est pourquoi ne be sego ka solution ku yemi oui, union sacrée et sursaut patriotique. Beka faranyonka. Anganga kelenunum bedabla. Anga fo ibeka esisa. Minkera o temena besona ekera président. Mais en conséquence, eka yelema do kola. Femi enane fangala 2013 abeka tien dongo do. Mena ekangi joka foko tiere la. Anga yelema do kola. Allez au cas tout son. Donc si ça député connaît y a député Tambolo usurpateur de Bobolo mo yu resigi oui sharia voté comme il y a fou au don semaine passée est ce au bas do sharia do voté oui do de ka voté oui sharia mais ko la loi d'entente nationale au koreme ko mo ni ay kinlike ko Mali ya farama mo fagalawo abe jamana chibagaw abe mi kelike rebellion wati ko Malion ya faruma hali mi fagalike o kasoro
Mali ma mandat duma u ka yafa in kɛli kɛra mɔgɔ minnu kan u ma t'u ɲini u yafara u bɛ ma yafa ɲɛ député minnu y'a voté u gɛlɛya mun sɔrɔ foyi mun sɔrɔ olu tɛ yen yɛrɛ donc k'a sɔrɔ cɛlikɛla ninnu u mana yafa ɲini o cɛnni bɛ dabila cogo di n'u ko nana yafa ɲini u mana yafa ɲini mɔgɔ min kɛra victime ye u ma yafu ma aw bɛ n'aw sigi aw dogo salle dɔ kɔnɔ ka sariya voté ko Mali tɔgɔ la Bagadaji ko yafa kɛra o sariya kɛra a bɛ dɔgɔkun kelen u y'u dogo k'a voté o donc ça c'est pas normal. Président i ye kuma dɔ fɔ tubabukan dɔ fɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 ni o ye oligarchie o cayara Russie jamana na 1917 exactement o kɛra sababu juguba ye yen nɔ an dun an b'o o sira kan wele jumɛn b'i bolo ka taa maliyɛnw ma barisa an bɛɛ de kamana gannen don ni jamana mɔgɔ kalannenw a dɔnnikɛlaw n'u jɛra ka jamana minɛ ka di jamana wɛrɛ ma a ka gɛlɛn an kalanbaliw anw minnu ni anw ye jamanadenw ye barisa jamana maa kalannen caman tɛ an fɛ yan nɔ min bɛ faamuyali kɛ an kan ka mun kɛ sisan an b'an jigi kɛ mun ye an bɛna mun de kɛ sisan barisa mɔgɔ min bɛ kan ka yamaruya di o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ dun an ɲɛ b'a la sira min kan a tɛna yamaruya foyi di min bɛ Mali bɔ nɔgɔ la aw minnu ye tɔnbatigiw ye aw minnu ye kalanbatigiw ye aw minnu lamɛnnen don jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ɲɛna kuma tɛ jamana in kɔnɔ i ye kan kelen de ye kabini Musa ka tile démocrate bɛɛ y'a ta fɔ bɛɛ y'i ka hakilina fɔ i ma bɔ i ka hakilina kan i y'i ka tɔn sigi i ka tɔn bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ tɔn 3 belebele ɲini Mali kɔnɔ i ka tɔn n'a ma kɛ filanan ye politiki bɛɛ ka bɔ a la namara kuma bɛɛ ka bɔ a la n'a ma kɛ filanan ye a bɛ kɛ fɔlɔ ye hali a tɛ kɛ sabanan ye fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo sisan an bɛ se ka mun k'an ka jamana ye n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni sigilen ne yɛrɛ ye ka kumaw lamɛn n kamana ganna ma fɛn konin don Kulibali y'a fɔ oligarchie Russie filɛ nin ye dans les années 90 1990 yani Poutine kana fanga la Russie kun tiɲɛna pewu a tiɲɛla pewu fo a kɛra jamana kolo de ka sɔrɔ puissance de kun don oligarchie de y'a tiɲɛ c'est-à-dire mɔgɔ damadamaw politique mɔgɔw soldasiw juges waritigiw éliw u mɔgɔ damadamaw de bɛnna ka jamana nafolo bɛɛ ta k'a k'u ta ye jamana tɛ baara janfan de bɛ kɛ wari bɛ tila fo ka jamana kɛra jamana fu de mais pourquoi ka solution sɔrɔ u ye président dɔ sɔrɔ o président de nana a kuma n'an m'an jija an ka jamana bɛna tunu donc mɔgɔ minnu ye tiɲɛni kɛ an k'u sen bɔ fangako la a filanan an ka politiki e bɛ gauche o droite o e ye communiste o e ye droite e ye nationaliste ye bɛɛ kan ka sɔn fɛn kelen ma an ka jamana redresser le redressement national o de kɛra en France même ne y'a ɲɛfɔ Allemagne ye France minɛ don min na gouverneur ni ministre kun bolila mɔgɔ dɔ sɔrɔla min y'a fɔ k'ale ma sɔn o ye De Gaulle de a laban ale t'a la parce que tiɲɛ de don faransiw nana les sursauts patriotiques k'u fara ɲɔgɔn kan k'u jɔ u jugu kun b'a fɛ ka min kɛ ko k'a tɛ kɛ hali américain minnu y'u dɛmɛ k'u libérer ko k'u ka min kɛ u ko k'a tɛ kɛ comme sisan français y'an libérer kɔ na mais u taara ka fɛn wɛrɛ kɛ mais an y'an makun mais pour que o ka se ka kɛ i bɛ k'a tɛ se a tɛ se parce que c'est un otage ale bɛ bolo la a mandat filanan in y'a juguya parce que a élire ale yɛrɛ ma dɔn k'a élire cogo man ɲi donc a bɛ bolola doublement mais solution min kan b'a la i y'a dɔn bɛɛ bɛ siran peuple de ɲɛ jamanadenw n'u farala ɲɔgɔn kan ka caya ka bɔ ko fɛn min bɛ ka kɛ jamana la u ma sɔn a ma tile 2 tile 3 yɛlɛma bɛ don ko la ni président ma sɔn président bɛna sɔn
atsika gorna maison ama fuka kata premier ministre Boya et mogo bora diko nunu e mogo le 5 avril ou que tous les vendredis ils vont sortir et on m'a avant le prochain vendredi donc ni Maliens faranyonka ni 1 million Bamako c'est 4 millions de personnes aujourd'hui si 1 million de personnes sortent 2 jours de suite yelema be dokola bika bena Maliens lameo parce que na make parce que aya famu abake parce que jago adi abena don fana ko Mali na fa bodela parce que Mali jugu comme ni yafu kacha uba fu ko communauté internationale abe jemina be afamu ame wari mimbo kanga avion ça alere ma fa ka intérieur ko avion blalendo ko avion tse ka voler ko y a pas d'entretien y a rien ça veut dire que avion colonne de dira donc arere be jankono atse ka bolo bolo jamana don de se kalebo jamana don de se kanga jamana bo ale fana bo jamana fe aka opposition be en fleni aba fa ka ke tugumna ante sama parce que Mali na fatala donc allez ni kare ko fe mo aba fe ka ke tugumna oteso fa be su tama ante so ale tama ale rega parti kono bembalia be et abse ka ke tugudi atisi et puis sur le terrain tous les jours on perd gouvernement be discrédité mo be faka soda su be faka donc sirachita bolo aka continuer ni siraka ka jamana jo la solution c'est le peuple peuple ka bo kaira ambeni ndefe peuple ya ke Algérie ko tout son ko ma ko lankolo mimbe ka jamana tien ou laban ya ke peuple tay peuple ko coûte so Soudan boro ya ku tay mais ne be to ka fendo fo Malien be laban noy et Malien il faut pas perdre confiance ay jamana badi angana tigan la ne ba don tigi gelani min banka abe ba ambe solution sorala en tout cas ne ko ni dalindo ala aflana mogo minum ba fika Mali ci séparatiste nunu ka don jamana wéru tubulu ni Mali te mogo minum bushu ku bla Mali la ka Mali tien nous tlalula ou ba fo comme lemuru bu fili ema ye mogo kumie emenela damne ala mahina la mbalma ke Mohamed Jiri nunu yo munde kula minun kumbe Francini Maroc nunu kule te so accord o malaban ka sigi malla parce que c'est ka 1 mois que 2 mois qui be exil be kuma radio la mais e ga jamana e Mali de tant que emena Mali la ete la fi ete ke fuyi ite ni so jaba donc ukani dabla ukanu kam jamana la ni droit min bubulu ka réclamer anga be anga jamana jo anga gouvernement fana abe jamana barachugumna ka dabla la mauvaise gouvernance ani la corruption erebe nunu yerbe dokafu corruption de be mala jamana te bara nyama ode kama ulube marfauta mba don ku ba ke ka halisho ndeke mais kien bala gouvernement ku dabla asabana ama me moko chama ba fo ko be na France drapeau jeni ku be France ni de ku dabla parce que France peuple ani dirigeant ou te hakili kele c'est comme Mali c'est ça ananga dirigeant te kale nous tara kenema obeta fo ku be toko Mali tokola mogo sara ogo sago le 23 mars utara oni la kata kuma fo ni anga premier ministre ka kuma lame ani français ko kuma ni ministre ka kuma ba fo ku be kuma jamana wereta donc français gouvernement nyemogo yerbe ka kodo ke Mali la ne ba do français peuple ta kalama ou dembe na sa komina uta kalama nanga peuple boraka 1 million de personnes mettent dans la rue pour dire que komi mbakanga jamana la amason uma anta fait sini président obligé lendo akasoma communauté internationale obligé lendo alere ni nganya yuma mbaka abe adosa ka peuple de ka sira fara ka sira soro nous ta cliente soula c'est pourquoi je dis union nationale union sacrée sursaut patriotique odi ne ka kuma laban e be se ka yelama bamanaka na pour que mogo ka famu kosobe l'union sacrée un sursaut patriotique pour nga jamana mini be ka bo ka kuma nan ko sini mogo ka bo au kana hali si enfant kele akana kari o chaman kala oui parce que o de bena togo tien ni jamana bor aya Algérie ça fait 6 mois qu'il marche hali chefan makari
Le pouvoir est obligé. Maintenant, tu as que avec la nyoba fugo bandu de na magasin kari. On va toke suna ayira kosani na polisu yerebe achi an no. Utara mobilité pour que ka. Non non pour ka badala population ka tokotni. Donc anga nuki. Ka fa ko ministre mo ko moblu jole. Parce que il y a maria de be constitution là. Ni jamana do mason mima ou ka bo ka fuku. Ko ngani ayira. Bébé sera un peuple de communauté internationale sera peuplée, soldats sera peuplé, policiers nous minum bena mogo ka fion qui ani gendarme ni mogo qui arachite, c'est parce que nous avons peuple doyo, peuple de do. Donc c'est ça que l'appel que j'ai lancé au Mali. Et le président, il faut qu'il comprenne. Aye jamana bara mina pendant 6 ans, Otsika continue. Il faut qu'il se redresse, il faut qu'il se corrige, il faut qu'il se rattrape. Il y a encore des chances parce que yelema chugoya dobe na man kolosho fani manya amma quoi. Donc haklia deni mo ko de fo yoro bela ka malion haklis et sigi kubo dibila o de anga bare an jagwa len do bi en tant que responsable politique anga mission historique yedi ambo de la bi kasbe ajarani docteur Shogel Maïga mseka fo président ikani kuma no ni jaranye kosobe ni ala sonama sigida kunka lamebaw na famuyali chama soro ina fo anye famuyali min soro anga jamana bilamanka non tan tun kamana gwanedo ni ala sonama fana ambe da anyereba kuna ka don ka fo malipsi ka bonina parce que ubike ko bedi glan kuna ka fo kantisi ka bo fo angulu sagodeke aywa ambi ifo